Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kono Mali ko kan Amadou El Konare ambi bele jele funi ngu wali nyumando hali Amadou El Konare dugu ma je kaba ka do bele jele bigiri ita fana sabula dozo bele jele na kunta fado Amadou El Konare ka do anga kunta fa ya radio yi dugu ma je kaba ambi yolo ninga yezegere tuma bura utali ninga senzen ka jatemine Amadou Konare ka do kunafuni ba minu mba kono ka sego da nyama tloka ga bara indika abada ni ma saba jende mi nye nego karafe so badena atade ko jibi ale be folike demsonu nguna wula nenge nyeta ani woro ni mafli dutigi do fanale awo dutigi do ke so flata fa ambiela wo jibi kura ana ambiela ha profita la am so ga yele Amadou Konare ne flata ngune menywana jibi ka wuli ga joke e ka do kuna funi anga da kulo walu po Karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ ko Jobato naji bi ma dalankolon tɛ ne ma fɔ den ni fa bɔlen I n'a fa ni ba bɔ mɛ ni m'o fɔ I bɛ jumɛn wɛrɛ fɔ di bala cogo bɛ di Amadou El Konare Amadou El Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don a don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Mahamani Toure Mahamani ko a ko di a k'i ka dɔn min y'an ka jamana ɲɛmaaw ye u ka cɛsiri kura ni wulikajɔ kura I k'a dɔn a bɛ ne ka kɛ sababa badada ye ka sababu kɛ min kun ye gɛlɛya ye I k'a dɔn o kun donna Bajangara a n'a lamini na I k'a dɔn Donkɔnɔ jamana I k'a dɔn ayiwa wulikajɔ bolo kan ani ayiwa cɛsiri bolo kan I b'a ye k'a fɔ kuma caman kun fɔra ka d'a kan Amadou El Konare I k'a dɔn ayiwa min kun ye hakilinakura ye yen ka bɛɛ lajɛlen kun y'o ta donso minnu n'o olu de bɛ cɛsiri la walasa ka Bajangara n'a lamini ni k'a kɔlɔsi bamanjɛ wale dandɛmɛ wale kan I b'a dɔn ayiwa waati tɛmɛnen na bamanjuw kun taara n gɛlɛnkɛ dan suguden dɔ ɲɛ maa min n'i tora a la cayara a kɛra dusukasi ba de ye Bajangara n'a lamini na kabini o kɔni kɛra sa I k'a dɔn ayiwa u kun ye kuli k'a bɔ fa bɛɛ lajɛlen la ni k'a dira k'a fɔ olu ka lakanabaliya I k'a dɔn ayiwa sɔrɔdasiw ni faamaw nɔ don sabula min y'u ka jamana ye ayiwa lakanabaw bi fama kosɛbɛ ni kana munumunu sa olu kɛ dɔ ka nin kɛra sababu ye nin dadɛmɛ wale k'u sɔrɔ wa nin da siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye koyi kabako waati bɛɛ I k'a dɔn dadɛmɛ wale ani bingani bi kɛ u kun y'a jira sa n'a ma ɲɛ o kɔ olu b'u yɛrɛ ta yɛrɛta in kun ye mun ye o de ye fanga ka bolofara fɛn fɔ bɛ yen ani cakɛdaw olu ni bɔra bɛɛ lajɛlen la o kɔrɔ de ye ka muruti fanga ma olu kɔni kun y'o boloda sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn tile fila in na maa hakilimaw u ka ɲɔgɔn faamu walima ka ɲɔgɔn ye o tɛ ko gɛlɛnba ye ayi sɔrɔdasiw nana wulikajɔ ba dɔ boloda Bajangara n'a lamini k'a sasa I k'a dɔn fo jamana bɔda la I k'a dɔn wulikajɔ o kɔni jara dugudenw ye a jara autodéfense jɛkulu min n'o kɛlen bɛ k'i waada bamanjuw la a jar'u ye kosɛbɛ faamaw y'u kuma ɲɔgɔnya u y'a jira k'a fɔ hakaja olu kun ye kuma min fɔ dimi kuma don I k'a dɔn hakilisigibaliya kuma don dandamɛwale kuma don min ni min baara ka daw kan ani min bɛ k'u la o kuma kun don nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ u dimina fanga y'u ka dimi ye u ye ayiwa u fanga ye galabu kura wuli ni kana dɛmɛ ni ayiwa hakili ɲuman ta ka dugu sɛgɛrɛ o tuma olu u y'a fara bi u y'a fara sini ele ni ayiwa u kun ye min fɔ u ma bɔ bilen jamana ani fanga ka bolofara minnu bɛ yen I k'a dɔn gouverneur ka t'o fara I k'a dɔn ayiwa service da fɛn o fɛn bɛ yen u b'a bɛɛ lajɛlen matarafa kɛlɛ banna ninnu ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ kunnafoni sɛbɛn le soir de Bamako min ye Laya jara Laya ye sɛbɛn kɛ Laya ko a ko an bɛ donni minɛ I ko bi transition farajɔrɔ faga maa ɲɛmaw e k'o tɛ se k'u da ka sunɔgɔ sa ka hakililatigɛ kɛ wa a ko k'a sabu kɛ mun ye kabi min ye fanga dafirila 2020 kɔnɔna la min ye kumaw cayara dongabɔw cayara nka I k'a dɔn ko sama bɛ maa min ye ngɔmi gɔjiyɔrɔ t'i la jamana o jamana I ka jamana marabaw ni maradenw bɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ca Ala fɛ I k'a dɔn k'a fɔ awa sabati badabada o bɛnale a ko an bɛ donni minɛ I ko bi maa furukulen kun ciyara minnu kɔni tun ye kɛlɛnkɛ da k'a fɔ jagoya transition a ka da I k'a dɔn waati fɔlenw na nka sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ I ko bi min ye jamanaden faama e ko bɛɛ lajɛlen b'a la ka min fɔ tɛ dɔ ka fara a jɔ konuma kan wa
sɛbɛnnikɛla ko o tɛ fɔ gansan a ko an ka taa kunu yɔrɔ la o de b'a sɔrɔ fɔlɔ jalen don transition bɛ ka taa taabolo min na ni maa caman ko a kɛ mɛ jigiya ye u ye o bɛ ka kɛ sababu ye jamana maa faama bɛɛ lajɛlen b'a fɛ dɔ ka fara a jɔ kunduma na ɛlɛ ni baaraw bɛ ka taa cogo min na olu bɛ se ka kɛ badabada ye jamana kana na don maaw bolo maa minnu bɛ yen n'olu bɛna kɛ sababu ye ka baara nin bɛɛ lajɛlen kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye a ko min ye k'a dɔn politiki jɛrɛjɛkulu fankelen maa bɛɛ lajɛlen sɔnnen kɔfɛ ka fara min ye fara ɲɔgɔn kan tɔn wɛrɛw la diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen n'u lamɛnnen don n'u ma kuma ni jama b'u kɔ olu caman yɛrɛ fana faralen don min ye transition furancɛrɔ fanga kan k'a yira k'a fɔ dɔ ka fara a jɔ kunduma kan a ko n'i ye o diinɛ ɲɛmaaw ko fɔ min ye ɲɔrɔn serifukɛ bu ye ale ye maa ladiri ye min dɔn bɛ wa jama b'a kɔ a ka kuma baton bɛ min ye sɛgɛnɛ kalanden bɛ Mali ni jamana wɛrɛ fango fa a bɛɛ lajɛlen y'a jira bu ye yɛrɛ kanuya na kabi baaraw daminɛ k'a fɔ ko u bɛ transition senkɔrɔma don o dɛmɛ kɔni kɔfɛ tile filanin na bu ye ko a ye dantigɛ kɛ tuguni k'a y'a jira k'a fɔ an bɛ donni min na i ko bi a ka laɲini ye fɛn min ye o de ye dɔ ka fara transition jɔ kunduma kan waasa baara min bɛ yen colonel Asimi Goita a n'a jɛw n'u y'a dabɔ u ka se k'a gu fɔ ka taa se a dan na jamana b'a la ka bila nɛgɛ tilennen min kan o ka hali sɛbɛkɔrɔ jiroja a ko i k'a dɔn o y'a ka laɲini ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ni nin bɔra bu ye da a ko a bɛ maa hakili sigi sabula n'i bɛ fanga ɲɛmaaya la i ni bu ye ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ko a ka fisa i ma i n'a ka kɛ ɲɔgɔn juguya la sabula min ye jamatigiya ma kɛ jamatigi don wa ladiri don karamɔgɔ yɛrɛ don min yɛrɛ fana ka kɔlɔsi juru ka jan kosɛbɛ a ko a ye nin kuma min fɔ nin ye a ko i k'a dɔn awa ka bɛn ni CEDEAO maaw yɛrɛ nali ye an ka jamana kɔnɔ ko tamafiɲɛ dɔ don tile filanin na min jaabi na bɔ kunnafoni filɛ an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou El Konaré ne n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don su min bi ja kabini fitiri o ja i b'o tamafiɲɛ dɔn Amadou El Konaré i k'a dɔn ciden CEDEAO ka ciden i k'a dɔn a nana jamana na nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na ɲininkali kɛ ɲininkali min ayiwa i k'a dɔn CEDEAO n'a kun y'o kangarida kɛ kabini bila ko tɛ i k'a dɔn hakaja a ka segin ni kuma kura ye Amadou El Konaré taamaden a ka mina mana caya cogo o cogo an n'u fɔ o sɔrɔ yɔrɔ bi sɔrɔ doni na Amadou El Konaré i k'a dɔn ayiwa min ye Jonathan nin da nakofɔlɔ jamana kɔnɔ a dɔnna sa an yɛrɛ bɛ ka sigiyɔrɔ d'a ma i k'a dɔn bangɔni na sabula kabini coup d'état kɔni bamanankaw bɛ n'o la a bɛ sobi kabini coup d'état kɛra Mande masala Ibrahim Boubacar Keita la min ye Goodluck Jonathan a ka taa ka segin fanga bonyana kosɛbɛ i k'a dɔn taa ka segin di dɔwɛrɛ ye ale ye CEDEAO ka ciden ye farafinna i k'a dɔn wuruduyanfa masakɛw olu ka jɛrɛjɛkulu Mali yɛrɛ bɛ jɛrɛjɛkulu in na min ye CEDEAO ye u kun ye min ɲini i k'a dɔn o de ye coup d'état kunfɔlɔ kelen min kun bɔra faamaw fɛ o de ye i k'a dɔn kalo damadɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a bɔ février kalo natɔ i k'a dɔn siga t'a la ayiwa min kɔni ye fanga ye i k'a dɔn a niveau t'o labɛnni o na kɛ k'a segin i k'a dɔn civiliw ma sɛbɛnnikɛla ko kuma in de bɛ CEDEAO hakilina na nka gɛlɛya wɛrɛ min donna jamana kɔnɔ taa ka segin wɛrɛ min donna jamana kɔnɔ i k'a dɔn ko kura minnu bi sen na i k'a dɔn CEDEAO kelen bɛ k'i ɲɛ tugu o kan tugu b'an diya wa yalima dabɔngama sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Asimi Goita masakɛ min don a kuma si tɛ cɛ ngolo dilen don dilaki si tɛ kunkolo la i k'a dɔn a ja tɛ tigɛ ja yɛrɛ t'a la sɛbɛnnikɛla ko Asimi Goita a sigilen bɛ k'u kɔnɔ hatɛ sabula jamanadenw b'a kɔkɔrɔ ɔ jamanadenw mana don i kɔkɔrɔ kaban a bɛ kɛ sababu ye i ka fanga kura wɛrɛ sɔrɔ ɔ min ye Jonathan ye a nana an ka jamana kɔnɔ kunungo i k'a dɔn 11h40 minutes maa min taara kunbɛn pankuruji kɛnɛ na an minisiri min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ tɛ ɲɛnabɔ o de ye Ablaye Diop ye Ablaye Diop y'a bisimila i k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ k'a tɔn bila a ɲɛ kilikili fo Asimi Goita fɛ yen Kuluba sɛbɛnnikɛla ko kuma min n'u sera Kuluba Asimi Goita y'a bisimila i k'a dɔn ayiwa k'a dala k'a lamɛn a ko ale nana nin t'a nako fɔlɔ ye ɛlɛ ni ayiwa CEDEAO masakɛw kun ye ayiwa ci min don a da kabini lawale a nana o kɔmasaki lajɛ a dalen dun don a la k'a fɔ Mali ye jamana barikama ye jamana selen don i k'a dɔn gɛlɛya wɛrɛ kɔni tɛ min bɛna don u ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ale kɔni ye ciden ye a nakun ye nin Asimi Goita k'a ma a k'i k'a dɔn a bɔ jɔnwala ye min fɔ nkalon tɛ i ye ciden ɲuman ye i sen ka di n bɛ min kɔni f'i ye hakaja i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan ani jateminɛ bolo kan min kun ye sɛgɛsɛgɛliw ani ɲininkali minnu ni jamanadenw kun y'o ɲini o de ye a bɔ conseil national de transition i ka conseil assise n'o ye assise national ɲɔgɔn ye ba min kun kan ka kɛ ɛlɛn an kun b'o jaabiw de kɔnɔ
o jaabu ma ban n'a y'o sɛbɛn bɔra fara ɲɔgɔn kan jamanadenw ka laɲini an sabula anw di ya foyi la jamanadenw ka laɲini kɔ jamanadenw bɛ min nɔfɛ ne ti dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn ciden kɔ cidenya min do fana di bin ni ci ye jamanadenw mana fɔ a ka bila daw da la a kana siga i k'a dɔn n'o da tulo kan min kɔni jɛlen do ni o ye aw bɛ min nɔfɛ k'a fɔ de san ma yɛlɛma min ye votew ye olu kɛli n m'a fɔ n k'a ti kɛ n m'a fɔ n k'a yɛrɛ bi kɛ an k'an sigi jamanadenw u ye laɲini min kɛ n'an y'o jaabi sɔrɔ o kɔni a kana siga fɛn kelen kɔni na saa kɔni di yɛlɛma abada n'an ma jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen d'an ma vote kɛcogo vote don a bɛna kɛ yɔrɔ ani a bɛ taa kɛ bolo minnu kan an b'o kɔni jaabi d'a ma a kana siga o tuma a fɔ CEDEAO masakɛw ye u k'u hakili sigi i k'a dɔn wulikajɔ bolo ka jateminɛ bolo kan Mali ye kulu kelen ye jamana kelen don wulikajɔ ni jateminɛ minnu b'an bolo bi fɛn min ni fɛn minnu ɲan sɔrɔ i k'a dɔn a tigɛko ɲuman a n'a labɛnko ɲuman jamanadenw ka jaabi bara k'o kɔnɔ n'o kɔni sɔrɔla aw m'a fɔ ko n ɲininka ayiwa i k'a dɔn décembre kalo wa janvier kalo kɔni ti jɔ abada n'a sɔrɔla n b'o jaabi d'a ma sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nin wɔsara jaabi ye sabula a tɔgɔ di Goodluck Jonathan o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la a nisɔndiyara kosɛbɛ i k'a dɔn minfɛnw ani dunanjigiso minnu bɛ yen u taara bila yɔrɔ la yan'a taa don cɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ daba tunkura an bɛ tɛgɛ don ko kura tun kunnafoni sɛbɛn la lumière yele maa min bɛ yen n'o ye AM Touré a fana kumana a ko an bɛ don min na i ko bi ko a ko bɛ ɲini ka kɛ gozole Mali kɔnɔ yan n'i tun y'a fɔ jamana ɲamakala ta bɛ yen i bɛ se k'i bolo si tɔnba 2 walima 3 la a mana bi cogo o cogo i k'a dɔn ko jamana ɲɛmaa na bɔ olu cɛ la a ko an bɛ don min na i ko bi ko tabiya in k'a furala ka bɔ yen o tɛ yen dɛ a ko i k'a dɔn an bɛ donni min na i ko bi awa maa si tɛ se k'i bolo si karisalakaw la k'olu bɛna kɛ jamana ɲɛmaa ye i k'a dɔn maa o maa bɛ yen n'o b'a cɛ tulo cɛ ma bɛɛ lajɛlen bɛ se ka garisɛgɛ sɔrɔ i k'a dɔn Mali ka jamana ɲamakala ta nataw la a ko i k'a dɔn awa hali ni bɛɛ tɛ maa dɔmɔdɔw kɔni bɛ yen minnu ye maa caman ye i k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ ŋana dɔ woloma olu cɛla ko karisa don k'o de bɛna gɛlɛya sa dɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye k'a dɔn transition in mana kuncɛ waati o waati laadaw la a bɛ kuncɛ ni fɛn min ye o ye jamana ɲamakala ta ye nka Mali ka jamana ɲamakala ta tɛmɛnenw na n'i ye tɔnjɛkulu ko fɔ ka ban i tun b'a dɔn k'a fɔ a ma tigɛ kɔrɔ tile bi ban ni kɛɲɛka i k'a dɔn nin tɔn ni garisɛgɛ ka bon jamana ɲɛmaaya sɔrɔli la a k'o banna pewu i k'a dɔn o laada o wulila ka bɔ yen sabula an bɛ don min na i ko bi fiɲɛ bɛ se ka durusi ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ i k'a dɔn kalata nata hali journaliste seru bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ma sigi ten o tuma anw daden tiɲɛna wa Ala k'an kisi ma sigi ten subuhu o tuma e ye taa tubabukan na de ko plus de grands favoris toutes les cartes sont jouables o tuma ale ka carte ale ma kɛ carte yɛrɛ ye fɔlɔ ale ma se carte de la justice les cartes jouables était doit la ami ke chef de cabinet walima secrétaire général du gouvernement min ngoni biye ma ma e kaso ke jamana ngono kaso don gora shi diga ngo je mo kuma gonda lawo nam o kura ka bo anaka sebeni gala ko a ko min ye ka do aba bulu ko ni sivolo so mi me no ye Adema PASG a ko Adema ale be nyini nga sebe koro faku ako ni ya taka laje wati utemena jamana ngono Adema ye to bilibiliba to min gili dona Mali buguda ana to da bela jelela o nga me do mi ne ko bi o yita ke bala ni dunu taye ma o mama na uko ami ko in don bilibili ton sigi ko nyuman kanu ta to ke ka do namgula sugo ya ma to no fe sebeni kala ko i ka do Adema garsege sebe koro bana ako nga me do mi ne ko bi jigi akurat mina ye akola sabula minyi we hakilina kura munu da ko wa nderi iye maye to iyere kana ke waraisa nga minyi be maliani farafarali min fana na me choko kola ko bugu garsege to ba pew sebenikala ko Adema kofe to min be ni o RPM ye ako RPM i ka do awa Ibrahim Boubacar Keita ale mana bo akuna kaba atoy jurukse i ka do ngafo awa fanga mu bulu fanga jasona u bulu usu e joro ni fon fensoro bela jele fana mina katambule je ako i ka do mati jigida oluka ako min i ka do jigiya bat meto mina ode ala mahnena honorable Soumaïla Cissé ale ka to URD to dunjugo kai beba kono ni Soumaïla ko anga
minge le cadre la demunu makro bela jele bita kan wa ka farafarali ni hali démissionnement ke ka bo akono ako kunga suma kosebe nga ika do nga foni yiriba bina e ko badenu obi jelala de ako yerde bilama Sumaila ndanyale ika do ma chamangu mala ka hiri hali makama na Sumaila furekola nga mamunu yere ba kono olu yake nywan ngulu wasi ika do mamiri hali Sumaila dairo kola ika do jemina bla nola o keme ika do nga fo awa ngulu sabab bavla kile o fana keme gole ya bay yerde la wa yesike unase ku yere sama ka bo o yere gole ya kono kolo o fana nyingali tomi sigime o sebeni kala ko nini ndo nunu mborai to do be ina fo kodem sima CFP yelema le changement mat mi bolo sini ndo fana na nga ikado ko garsege bate nunu ziya me doni mina iko o ma sebeni kala ko ni jate munu tumi sigi korole na maya ka fo bela jele nyami me o ba yira ka fo fie kura mi ne bina ci jamana nyama kalata natala ma tese ki bolo si Thomas Silable ka fo ne bina ke bili hakiye o ngane koko ma kile mimbe no ba do jamana nyima ya fiye chifabe ngoye karamugo dabai ni ye nyininga mamunu be mali kono bi politique maula wala ma opérateur économique la ngo fiye chifa e drone ba mais mi ngoni vie politique ma be ko sanda sanduru anyi ye politique to kono wuli ka jola o gerdege kono zumayara o bana peu mais mi vie ma kura minu wuli lembe ni ulu bi wuli ka jola ibulu bambai ma jate de bi bolita jate bolo olu ka de politique ko ni gerte do waro abana kono abana mana ko la be kuraye kuna fole fle anye mi mo la lumière la u ka bido bolila amadel ko na re mbi boni sebanye nu ka ma nouvelle horizon nyedangura anga ta moti jamana na dem sen jere jekulu do be ko mi ma collectivité des jeunes leaders ika don olu dimine du ka maire ko Isa Kansai amadel ko na re ka do baraka tugo du ko o mara tugo ani wari minu ndira kosaina ika don ay wa minye dongono ke amina tugo manye olu demsa minu nu ka yele kabu nu ka tayoro kabu olu koni ya jira saka fo ay wa premier ministre la no ifanga nyamaye fo ka wuli ka joke wuli ka jom mi mbike sababu ye ika don olu ka dugu ko ka flala sabula jetemino ni sekete lu ya jira ka fo dugu ko bado be ika don ay wa mer ko ni jenyo uyu do ka ko ngaba o temene ngo fe kosaina bangi bulu de war chamanji wari vanga ka bu kosobe urado wari ndo na yoro wo yoro o wuli ka jonno chefri buluka minye collectif des jeunes leaders olu kon ya jira saka fo minye premier ministre fa ka moti dillaje sekateli kelawu ani jetimina na ku blaka ta moti olu ka mere ko ni udanda la aka baraka tu nyende akoni bendo olu ma abada Isa Kansai yere ika rwanda na mere ala tugomi akuika ro moti jamana gela tamande be kuro bajigine bado be minye moloni nyo dashiledo fana ko ketugo no klatugo ma family soro na manyo ko yani ko inga ke manganye o ma premier ministre fo aka tabale gushi ninga tikateli ke mimi saka to ko nyebi do juna yana katake balangenye ni ngunye sebanye anye mi za lo ka bon nouvelle horizon kono minye Mahamani Touré alika fasiri do Jeka pip kaka pression la kodo nege kanye tan placera Bamako ka fo digine o ka bonya masegi be awye Jeka pip Amadou El Konare mbala chugobedi karamoga de batu ngora mintiga do kokura kuna fondi sebe l'indépendant Yusufu Kamara afana pumana Yusuko ikado ni yepma fo bi ijija adalu jonjo kakibulo de ni ya me prévu matériel kiri tigila mo nyekoro abe dalu de kofo onga kaijo kulu kala kavola kasoro dalu tibulo kuni cheo che tege tarala ikado fangabe talimina bi ko ina o shiko keleke Bamako kura akaso bombala sebenikela ko Adama Beni Jara nu kwa mako Ben le cerveau ikado ninye katika funengenie nimbe kabila wale abe wulika jo ke ko aba Seida Modibo Keita ani Mali yere katabia koraula o kama jere jekulu farala nywanga ukomima yere wulu debu sur les remparts o kado aka wulika jo ni kado o fangan la sanu boloka wati mina sorada su ye fangan jaso Ibrahim Bouakar Keita la ikado akoni ye deme sebe koro sementia ka nyesi ikado sorasila kauma o mingara garsike ya bolo ninga
do CNT la teliala nga sebenikala kwa me domina iko bi adala ka kiale pumo kiale yala twanye ni pumo do wa wali madalube abolo ako minye trebenare de biseka ke sababu ye ningo jabu lase ama kle flani na bingali do kara ikado bajangara marala minye kadashwa mobili yere dashwa karaw chewni muso ni demsew ndala ninga tasuma do la ma bisaba ana kunga fe olu bunana unila o kofe minye adama ben jarana jew uye baro dala sigike kuma min zeve kuna foni dila ya jira ka fo adama ben ko ikado o cheni wale munumvle ko ma wore to julale ko kodemu awa ale tondu kata se ikado parena tondu ko olubo jula sebeni kala ko imam bi yere kalama ni dalu maki bolo jomeni masugu takada ibalema nywana jango jamana be bolo minga adama ben jara ko ni puma protokolo mbora ada onga minyi puma ni mbo ani akata fienfe yer minyi parena mo ani kodem olu yenywa nwele oyoroni bela jele kuka dusuma kasa jira ninga je ku bolo bla jikele no kasinga sornando ba avocado ta oyoroni be kaseka gafe bado mbala faula kasinga to da tribunare nyekoro e ka do kututa da boje neka adama ko awne ni ko sababu ye dalu mu ma ka bolo akubo ku datale ni dalu yere ma ke bolo kalo fima tegele ma ke sariya ka jotigi jo ninga jalaki sebeni gala ko kabo sebe dona minye kunyangele kunyanfla e ka do kiri tigila ma manga mame bela jele dadlo barani zigile ma munumbe nolu ye bololo matrafa bawye olu wulila ka tengele mali damine ka jira ka fo ma mimbe ni eni fangate kunlenana e ma min fo haline ko cinjo ginjo ubisinga ta e wele ka teke soni kono finendrita kono karaw onga munumbe nolu ye fanga deme bawye olu bi burujali ke ka nenni ke ka faneni baneni ke fo tibo aro opuma tiara sa communicate tribunare kunu ale yere gafe bo ka yere la je damine ka jira ka fo ni buma mi mala ka fo ka fo ko lubugu se da kirika se ma daka adama beni jara ye ma ye CNT tonendo brifini bado bu dala ko mi ma immunity o de kale do sababu ye ka bara usmanya ko ga ko olu communicate mo uye bataki ke ka ci procureur ma o ba ci ministre de la justice ma ka ci premier ministre ma wasa o kap ma CNT ma nyema fe la nyininga ke sutura brifini ka se ga wuli ka bo adama beni le cerveau ka wasa bo jenne ma mi ma no fe akana o jabi akoko inzumayali yoro de niye ina fo tribunal communicate u ya jira chogomina o malide kemango olu torombe isa kaujimu wele la domi u yo bla soni finendrinda kono ko muna beni tamakete o kiri do magaw yenye folike uyajira ni ya me flagrant délit kiri imnena iwelela boje ne ka femi no fe ko ako utugo ya utekeleye adama beni jarata abifo mi ma diffamation ma uyajira ka fo kalo dale ula o minye isa ka ujimu welela femi na o de procureur yere de ya wele ko mi ma ko flagrant délit kaita itike mo chaw ikado o de o timma kono nike o nga min nalen fle adama beni nani ikado o de ko ni mi sege de sa minye sutura briefing o ka wuli ka bo akan folo o nyiningali tomi be o na wuliwa o ya ta nyiningali ye o nga adama ben yere ko etisra kasonye o nga jamana de ngo sutura briefing ka wuliwa ta mamunu be ni yepma fo oluma olu yere fananga se ka ta kiri nyekoro ni kalo dale dula kalo ka bowla o wani chere fanando uni nyakli minga kan o ka dauka kuna funi fle anye mi mo lende pana kono aka bido bolila Amadou Konare, Mbembulo Bouakado, Mbiboni Sebanye Sebami nous comme le destin Dakar, Banamba, en 2020 Kabna, 2021 là, Dougou Tanefla, Ikardon, Awa Bachide, Minyeva Saint-Baraye, honorable député, la Ko Kadoro, Dougou Tanefla, Jibono Ninga Sarada, Abele Jelena. Sebane kala ko karamo da ba atani député do nyini awnyewa mini député ko ba naw bele dugu ke bele ajobalo abolo mana bani ma sota anye mununda ere ni alake anye dota olu akra ni misai ama fo yala do kapma kra go halima ma fa ko fu ajobalo iteru nunu bete mununa ku be get député afi atu be jona va no fe ibi blanye ibi va damo Bashide mi nyeva Saint-Baraye dugo Tanefla ikado kayanga ani kayele bo sabula furaji mi nye jibondo kata chukute ngami mi nye banambana lamini sebene kala ko banamba dugu kono me jula jasa karaje mi nye awa bakuru bugu kono njo ni bela jelebe torokoroba komina ani awa mingi nyenga mi nye kanika ani waro si waro siribala se zana
ani aywa jurugubugu awdo kenyebugu chon chon tala ni dugu ikado ni be chateau soro banama marala bondo banama na laminina ikado sebenegala nyena na dugu kelengo o de damban jariso ikado moribo jariso ale de be wuluka ale de duguti aye arajo so siga enve ikado arajo imbaraka tandala masisa minyi nere fa yetugune samba so adaleme gele ka biyele sebenegala ko akikado minyi honorable va sembara bashi de ikado duguti de ikado awasoro bena ikado mfaso ka nga don nye debite mfaso ka nga don va sembara akawuli ka jobe ndeka dugutane flako ni olu son gila o baraji nyana mato dando awuli ka jobe bolo fana ka ikado kanu bandiala ani ka koja moye ikado dando fana na minye va sembara sebenegala ko ikado atlo fololembe an le ko ni zigile do abiyala de aka komini kono na ya mendi ndese beni duguina akara panoyo akara dokotoroso akara rajokoyo akara nyinyi nga bondo yo woro ni bele jela va sebara absinga tika baraka sebenegala ko are funa ngeni ye deputy ya ayoka kacha banamba inde kara sababu ye banamba na lamide ka faranwanga ninga jira kafo minye farafarali ani wuli ka jo o teble banamba olu ko ni bene do fangelinga mawop manafura deputy aka ke va sebara domi ayere ka fo kwai ma rabla la ta Allah banamba lafiara uma lafia di wallahi sama samalite able wa dugu bi yiriwa nge Allah wa ukadem so nga nyama chama be inna fo maju shambara olu ko ni ndole mbe akokoro de ikado nywa zama ni wele sama ni ikado gelea farafarali obora nga dugu kono deputy va shambara Allah banama anutna hali alliance ge mini bele dugu ni barama alliance ge ke memi waide atita Burkina Faso daga dal aita Burkina Faso ba ti dawi apa gelera o koni kana siga atita bi atita ngadu atita agelera fa ka jongala de koni ami doze fale memi wie na ye jongala fonye mi ma nyana manyini bi ka fo daba jongala ika play tie bele du amma singa dese ga zo be ma aya ba ma bo yala ma to ni be amuru ro le de ni mo yala ma to ni ro je folo aya ba je folo anjera ga dota chena amma ke sababai amma ma to ni be amuru ro je ngo ma to ni sedu nyu ana ko ndo amma bo hamakla folo de ni ngi yeze banye anye mi mo le destin kono akabi bolla karamoga de batugora kuna fondi sebe kulikoro info nam mi nyi ukanyema ya so ufana yesebenge ali uko mama ci ya chugo ikado dinyana ma dobe olu jorobiye ikado marabulo otanyela ako kulikoro ame domina iko bi marabulo ere bela jele kono deuxième région ibaye ka fo matani duru banyango ma ka chane nga kulikoro info yuso ni sigi matani duru ka kulikoro ere marala munungo ni be nyina sala ikado 2020 kase sisama karamogo de batungura nunu jose boyana ko sebe jamana jo anasala ako ma folo jonye ikado kulikoro ka gouverneur colonel Lamini Kapori Sanogo temiseni fitini nga ikado kabakara kulikoro ale gouverneur ye ko balane do kulikoro iba fuko mo me kutugu adamene sarakola kalobisa kakletange klemuga mashika sarate soro ikado kabi annana ayere nyoke ka jere usigi ka fo mawo mani sara balana ela ble itafla ani chetige ayoke kalomina kalo sabale sarakara le 10 jo mi tugu sebeni gala ko mawo ma be no bi dab moko ya bita barake kulikoro kabi midi ma se obaka mobili ni ta obini dab moko 4h mwe abi yala o ka bureau la aba fo karsa ebe mi oba fo ko mep moko o me militi tan duru di mani ti ka bureau kono ika do ibi wuli ka bu no no sini o fana dabla la sebeni gala ko sirako furako fengo fe kenenya ko dugu yera bi yiri wa fengo fena kulikoro marala ka damne cercle hage fon fe me kulikoro akele do kanin bela gerle sigi nere e ka do awa transition analini sisanche sebeni gala ko de kara sababu ye uka jate mineke kulikoro mara bela jele na bi benni so jale ko gouverneur u soro la de nga mi me bi ko nywana ma delika soro folo o yo to akala elijara o IRD kebaye ale député yake ka mere yauke ako mi nye 2020 kono ale fanangara maye min tula ko dona a jenioro boyana kulikoro marala ko sebe ako ka fara oluka muso dobe uko mako erita ale ere fana tigile do minye ka do kulikoro marala bi chesir ni wulika jo dugu yiriwa a chwa bala Amadou Jaje sako oye opérateur économique ka demain la se moma a jenioro boyana ko sebe
Amadou Jaje Sako. Kwa mare ko ADS. Allah. Ajabe yawo. Amadou Jaje Sawo. Nyumangela ba. Ali Kosaina. Sorati muso minu njaw fatura. Wallahi. Ka wari doni muga. Ado ngumi kenaka. Malote. Ningara kangono ale do. Amadou Jaje Sawo ale do de. Aye cheki bele dita 20 millions. Ya Allah, ale de bi nyina kwa nyuma ke. Watemsani. Ati kuna fondila demende. Kuligoro kado do a. Kuligoro ko nimbe kuligoro kado. Sabula abe kuligoro marafe. Ne be ni yetugo didi. Ani puna kuligoro ka ite tibungo. Jalu bita deli. Amarel ebi segu ka ya de yele. Amarel konare. On da ngele def la lawo. Ni na ni journalist plan. Ni na adonga fo ni ko de journalist ni de journalist ni ma ko test bigili sebeli na. Ni mo ko ite to ko tiengo ni vena. Ebi singa so wele. Ne bi singa ngoni barasa ka fo de ko jikoroti. Ni domanya. Ni domanye. Ne bi singa so wele ni nyere iti. Iti bo. Ai no ni mo ko. Abo Amadou Jaje. Ko anga nabane do ha na to do. No jabi do bi bo. Sebeni kala ko. Muso do be ko mi ma madam Gay Adam Sidibe ikado ni nyere yensigi nywanye ni mekati ni RPM député yake hali ni ya soro blow mame ni muso ingoni ale ko député ya dunwo député ya te fenwo fenye kati mara muso lafialie ni nye duguka jwa kati komini bisaba ni wolon vlana amma ikado muso fara nywanga ku dige safene dlala ko mima activité génératrice de revenu muso ka doni ngu yere ye donwo do ikado koke mugandia obi tieni muso nige bo nywano o ma abaka muso de dige barala aw yere ka doni nga yere fa fana nga bo bara yoro saka na sura fana mga duru di deuma ikado ale bo barala wa ikado ale muso ba intwa bala kati marala ka fo minye nyina sala janjo kanga fo afana ku ka changu sebe o wati to manja yemi wo ati awotaro nako obi region de menvedi aw ka dugu ame kuli kaonye ka ame kati de ve ame kati de fe kati kala region de wa ou bien kati circuler na mogo de balani me mogo be fa nga fara ko mi palais de la l'enveille andi fara maka an yere de bike la capitale du Mali kati ko mara ka de mini anyele do ka palais labe hale a sécurité ka boni kulubai aw ka jamana fo wo bi nyele be ku ani goni hura kunye ba vede aw ka jamana yere be duguma je balo be fara duguma je fura ferela ku ferela abe bo aw ka jamana indela Allah commissaire be jago foiti o be dio fara ne mi be de Allah baba aw tige ka aka fara burkina ka mani président bitawa mi jeni président tan vewa kenye be ma ba jumena bi Mali kuna ko tanze ngafo o ba fe ma kele mi ma bulu awe shogeli anwa ndo fe ayo mla bogo ya anga tola anga tola amonel kunare te zara premier mina ito ngen dafaula cho ikado haklu ka sega nona Amadou El Konare mbala chugobedi kala mo da batungura kuna fondi sebe le soft adama konate apmana adama ko minye kado awa janjo ka fo Mali polosu kun ni metalike ko ma ble notifié ati foro kuma abike chugodi minye Bamako ani dugumseni munu me Bamako masurunyana maw yere halit le baguni fe kibiti magonya la bela jele kamana gwane o kuma obiseka ke chugodi o de kama hagili jagabo kera polosi nyemaya so meme ikado Malila ka wele bla lakana nasratigela wasa maunu bolofo miseka lakana chugomina ye ikado awa laraweli bolodo sigu ko mima coup de pied dans la fourmière ikado kabi ni kele bolo ni laraweli bolo ni asigira senga laraweli bolo ni wuli ka job bolo da o yoroni bela jele min ye polosi so munumbe ni o 3e arrondissement kada se gendarme ni gardu uye ni bela jele de faranyoanga ningu nunjurudu ka kelece nyemo ma u ka laraweli bolo da ikado Bamako a yoro chamana yoro munumbe ni sigana yoro yere do la dalaya sabula min ye yoro do be na fo na masadanga na nyona bozola warte masurunya ani bagadaji ikado nyana mini fe yere sika kele do yoro muna ko sebe nu kwa mako milie olu na nywana ka se deba nani ma kado ye tatu ni bela jelela ninga sike ka larawe ngolonina minye bomboli kani bela jele konona laraweli mungara sababu ye karamo daba ninga tege da siga na mama binane ani kele muso sababe mun chema minye kado
dɔn moto 60 ani 8 i k'a dɔn y'o bɛɛ lajɛlen salo ni maa nin bɛɛ kɛra i k'a dɔn ni tile filanin ni wuli ka jɔ in sababu la o kuma ko nin baara in de bɛ to senna jango san laban ninnu na min ye bamanciya wale bɛ ɲɔnya maa o maa bɛ k'i bannen don baara ma fɔ k'a kɛ kolobo kalaba ni bɔsintigila ye i k'a dɔn ko nin ye i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli nin y'a tɛrɛ wulilen wa a bɛ to senna maa o maa ye sigana maa ye u bɛɛ lajɛlen bɛ wele kunnafoni filɛ an ye min mɔ sɔfiti kɔnɔ a ka bi bɔli la Amadou Konare ne mbembolo bugaka do mbi boni sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur kunnafonitigi ni y'a bologo siɲɛ 374 ye maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Fani Amadou Konare i mana sɔsɔli barika bonya ne ye jubaatɔ kunna kana ɲininkali kɛ i b'a sɔrɔ sigana bɛ den fako la Amadou Konare k'a dɔn min bi fɔ ndale wa a wuli ka jɔ filɛ nin ye tarafa taane Amadou Konare i k'a dɔn den ye jɔnni da ye ɲininkali tɔ min bɛɛ cɛ fila Amadou Konare bɛɛ lajɛlen bara k'i disi gosi ne de ta ye den n den don ko in yɛrɛ dun kɛra kɛcogo jumɛn in na Amadou Konare i k'a dɔn nin muso in a furulen don min ye furukɛ ye ani furukɛ tun bɛ a wasanu bɔ dugu dɔ la Amadou Konare a kɔni y'a ɲini sa k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri ye ko a bɛna bɔ Bamakɔ a n'a Bamakɔ Amadou Konare i k'a dɔn kamalen janaja dɔ o kɔni ɲɛ d'a kan i k'a dɔn fo bɛ haba Amadou Konare o ko n b'i furuko ye wa ne b'i fɛ yɛrɛ de n b'i fɛ a bɛna sa muso in ayiwa dɔw kɔni ka fɔ la a kɔnɔ jilama de bɔra n k'i ɲininka ayiwa cɛ fɛ yen ale m'o dɔn i k'a dɔn ani kamalennin kɔni nana ayiwa janga walaki daminɛ Bamakɔ u bɛɛ panga puruti la u bi taa u bina Amadou Konare fo nin don ayiwa i k'a dɔn kamalenkura min bɛ Bamakɔ o nana i bolo d'a kan maaya hakilina na a nana ye k'a fɔ jɔnwala ayiwa min ye muso in kɔni ye a fari ka kala kamalen yɛrɛ tɔ de ko Maliki o yɔrɔ bɛɛ Maliki ko mun b'i la a ko a bɛɛ ta i bilama ni don dɔw tɛ kelen e ko ayiwa e ko dɔ tɛ y'a fɔ k'ale kɔnɔma don n kɔnɔma don Maliki m'a ɲɛɲini bilen koyi Maliki kɔni fa bi panga puruti fa bɛ janga walaki kɛ o jara Maliki ye fo ka tɛmɛ walifɛ nkɛ sɛbɛnnikɛla ko Maliki b'o panga puruti la kɔnɔ kɔni bara ka taa dɔɔni kɔnɔ bɛ taa dɔɔni Maliki kɔni sa kalo 12 n'a bɛ don denni ka i k'a dɔn denfininiw yariso yafarima den tulonkɛfɛnw ale kɔni gɛn bɛ k'i ta kɛ sanni o sanni ye muso in yɛrɛ kɔni i n'a fɔ a bɛ fɛn sɔrɔ Maliki bolo a fana ma fɛn fɔ k'a fɔ Maliki e ta tɛ den ye walima ko wɛrɛ muso kɔni den yɛrɛ de fɔ a ko Asetu koyi Asetu kɔni a ye Maliki kɔni don a k'o panga puruti la fo kana jigini boloda Asetu nana a yɛrɛ sɔrɔ min kɛ den nana kɛ cɛ ye o yɔrɔ bɛɛ Maliki kɔni dɔgɔku bi dafa se ka jigin belebele a taara da k'o kantigɛ k'a ko denkundi Maliki ye koyi k'i t'o la ka taa mairie la ka taa wolosɛbɛn ka taa woloden ka wolosɛbɛn dilan a tɛ tila ka fɛn fɔ nin bɛɛ la an b'o la min kɛ i k'a dɔn furukɛ yɛrɛ kotigi ba o yɛrɛ nana bɔ ko kalama k'a fɔ kotigi yɛrɛ nana mɛn ko muso jiginna a nana nin kolo bɔ kalaba kuma mɛn ko cɛ dɔ kɔni kelen bɛ ka juru tigɛ k'i nɔrɔ a la k'a ta ye den a ko k'ale tɛ kala don a ɲɛ ka bɛn ni nin ye a ko muso ani den a bɛ kalo kelen d'u ma kalo kelen mana dafa k'a sɔrɔ a ma segin a ka so n'a ka den n'a den ye n'a nana Bamakɔ bɛ diɲɛ bɛ bɔ a kala hali Maliki ma den kunkolo lajɛ Maliki nana sɔmi k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na paraw a sera ka taa woro bɔ ten fo k'ale ka furusiri kɛ ko sabula ko ale den de don i ye nin ye n ko nin di ba cɛw fɛ ni yɛrɛ hɛrɛ ya o tuma ale bɛ den fɛ wa a bɛ ba de fɛ ɲɔgɔn ma jate yɛlɛ kala fɛ n'i kɛra den fɛ ka kɛ den fɛ o laban i k'a dɔn ba kɔni ɲini dɔ de don sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi nin ko in kɔni balanin bɛ i k'a dɔn nin cɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ donni minɛ ko bi min ye nin ko in gɛlɛya ye i k'a dɔn a bɛ bi muso in de kan min ye Asetu ye hadamaden yɛrɛ bɛ se ka i to i yɛrɛ ma ala ni wari ka di n ye kalabu natabaya yɛrɛ la i k'a dɔn i den ka taa fa fila sɔrɔ olu a ko i k'a dɔn nin tɛ bali ka kɛ Bamakɔ koyi a ko nin de bi kɛ san kalo 12 i k'a dɔn nka dɔw bɛ yen n'i kɛra muso ɲuman ye ala tanu n'o tɛ dɔw bɛ yen
b'a dɔn i bɛ to nin ngolo bɔ kalaba la i laban yɛrɛ tɛ fatɔrɔ den la sabula i ma n'i bolo ɲɛsin maa o maa ma bɛɛ b'i cɛ k'a fɔ ko ale tɛ a tɛ fɛn dɔn a la nka Asitu kɔni ale tɛna kɛ garijɛgɛ diya ye den kelen fa fila ko wɛrɛ na kɛ ko jukɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'informateur kɔnɔ kunnafonitigi waati sera awɔ Amadou Konare waati n'a ka waati ma se a dafara Amadou Konare k'a dɔn an bɛ kunnafoni da an lamɛnbaaw tulo kan radio jɛgɛfɔ kanubaa dɔ bɛ Musa Kulubali i k'a dɔn a ka téléphone kun tɛ kɔtigɛ an ka jɛmukan min ye Tunkarankew ka ayiwa émission Musa Kulubali a fatura Faransi jamana na ni Ala sɔnna min ye ayiwa janaja bilalen bɛ juma nata la k'a bɛ kɛ Sebenikɔrɔ ayiwa min ye Ibrahim Boubacar Keita kun tɔ ka sali misiri min kɔnɔ janajaw bɛ kɛ juma ma jigin nka min kɔni fure ye o bɛ na sini alamisa inshallah ka bɔ Faransi an bɛ dugawu don kɛ Ala k'a hinɛ Amadou Konare k'a dɔn Mamadu Yara jamana in kɔnɔ taji ɲuman k'a donni ka bɔ kɔ kan ka n'a yɛrɛ kɛ k'a feere station ɲɛnama kɔnɔ namara t'a la taa kana t'a la a fɔ établissement Yara Wal i man'o Yara Wali ayiwa station yɔrɔ yɔrɔ do yen sisan u kelen bɛ ka min kɛ n'a y'i ja taji 1,000,000 essence 1,000,000 gasoil 1,000,000 na i bɛ se k'a san awɔ cogo di i ɲɛ b'a la carte bi banque carte ni bi cogo min carte mayitigi n'a y'i ja i bɛna 10 litres ta n'a y'i ja i bɛ 20 litres ta i ka carte b'i kun o ye station kɛlen banque banque don dɛrɛ Mamadu a hakili ka ɲi koyi Amadou Konare bi ta kɔni an b'a bila yan an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye min ye aguafaronjɛkɛlaw ye olu bɛna u sigi sa ka farikɔnɔjɛ bolo da surɔfanatɔw ma don su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 min ɲɛsini sɔgɔma inshallah an bɛ kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali wa salam